sɛgɛn an lajɛli la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛɛ k'aw danse aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na. Bi kunnafoni sɔrɔlenw bɛna tali kɛ minisiriso kan min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛyaw koɲɛw ma. O n'a kɔkɔrɔmadonbagaw ye baara dɔw koromokarili kɛ sɔgɔmada in na an ka dunanjigisoba la n'an b'a wele ko El Farouk. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka faaba kɔnɔ yan maa dɔw ka bolifɛn tata bɛnnen don taxi ma. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko taxitigi dɔw ɲɛsinnen don gɛlɛya dɔw ma sira kannaw la u ni bolifɛntigi tɔw ni ɲɔgɔn cɛ an'u ka clients ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna o fɛnɛ walawala aw ye. Nin ye bi kunnafoni daɲɛ kumabaw ye an bɛna caman fara minnu kan k'o lasaw ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la sɔɔni an bɛna u walawala aw ye. NFTV jabarani filɛbagaw aw bisimila kokura aw ka bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna daɲɛ kumabaw la cogoya min na minisiriso min n'ale ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya koɲɛw ma o n'a kɔkɔrɔmadonbagaw ye baara dɔw promokarili kɛ sɔgɔmada in na an ka dunanjigisoba la n'an b'a wele ko El Farouk. Baara ninnu yɛrɛ bɛna boli kɛ fɛɛrɛw ɲinini kan fɛɛrɛ minnu b'a to jamana kɔnɔdenw bɛɛ bɛna kɛɲɛ maa si tɛna kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye. Kɛnɛya minisiri ka ciden tun bɛ kɛnɛ in ɲɛmɔgɔya la Idrissa Badimi, Mariam Sakɔ fo ka taa se Umar Tarawele ma olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ NFTV ma o tɔgɔ la. An ka jamana minisiri min ɲɛsinnen don kɛnɛya kɔlɔsili ma a n'a dɛmɛbagajɔkulu ka bi lajɛrɛ kun bɛ tali kɛ ko ka sutura birifini da jamanaden bɛɛ lajɛlen kan walasa maa si kana kɛ den kɛrɛfɛ ye denmisɛnnin maakɔrɔba fo ka taa se lujuratɔw ma bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ ye malidenya kɔnɔna na kɛnɛya kɔlɔsili baloko fo ka taa se baarako sabatili jamana kɔnɔ o de hukumu kɔnɔna na an ka jamana minisiri min ɲɛsinnen don kɛnɛya kɔlɔsili ma ale ka ciden bɛ pereperelatigɛli kan ye lajɛrɛ kun jɔnjɔn kan. Bi sɔgɔmada in na sigi bɛ fɛn kan n'an b'a fɔ tubabukan na ko socle de protection sociale o ye hakɛ de ye hakɛ min kan ka di maa damadɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kan ka ɲɛsin bɛɛ de ma mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a ɲɛsin jamakulu damadɔ de ma i n'a fɔ fɛn min ye denmisɛnw ye olu ka kɛnɛya ko bɛ se ka sabati cogoya min na fɛn min ye maakɔrɔw fana ye olu fana ka kɛnɛya bɛ se ka sabati cogoya min na musaka dɛsɛ bɛ minnu fana la ka sababuya kɛ u ye kɔlɔlɔ dɔ sɔrɔ bana b'o la handicap fana b'o la pour que au moins hakɛ min kofɔra o hakɛ ka se ka ɲɛsin nin jamajɛkuluw ma o fana k'a dɔn k'a fɔ u ye maliyɛn dɔw ye u ye maliyɛnw de ye i n'a fɔ tɔw cogoya donc an ka a ɲɛsin olu fana ma pour que u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogoya min na walasa u bɛ bɔ den kɛrɛfɛya la donc jamana bɛɛ bɛ i ka sɔkulu sigi sen kan n'o ye hakɛ damadɔw ye min b'a to an bɛ se k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ maaw bɛ ɲɔgɔn fɛ bɛn bɛ yan nɔ constitution yɛrɛ ye n'o y'an ka jamana sariyasoba ye o y'a jira k'a fɔ bɛɛ ka kan ni protection sociale ye bɛɛ ka kan ni dɛmɛ de ye donc o dɛmɛ ninnu an bɛ k'o baara de kɛ bi pour que maa si kana kɛ den kɛrɛfɛmɔgɔ ye ka ɲɛsin kɛnɛya ma ka ɲɛsin kalanko ma ka ɲɛsin dumuniko ta fanfɛla ma ka ɲɛsin musaka yɛrɛ ta fanfɛla ma. A tilala k'a fɔ anw ye ko jamana tɛ se ka yiriwa ko fɔ ka dɛmɛ don sentanw ma walasa bɛn ni kɛlɛya min ye malidenw hamina ye o bɛ se ka sabati cogoya min na. Tant que maa dɔw bɛ to den kɛrɛfɛya la a bɛ an ka pauvreté a bɛ o dingɛ dɔ de bɛ fara o kan a bɛ dunya ka taa fɛ donc n'i b'a fɛ développement ka kɛ jamana kɔnɔ i bɛ bɛɛ de kɛ kulu kelen ye dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka ɲɛsin minnu ma pour que k'u b'u ka dingɛ kɔnɔ ka se k'o baaraw waleya pour que olu fana bɛ se ka tɔw ka rythme sɔrɔ cogoya min na développement ka se ka kɛ jamana kɔnɔ donc a bɛ n'a fɔ protection sociale minɛn belebeleba de don min b'a to an bɛɛ bɛ kɛ adamaden kelen an bɛɛ b'an ka hakɛ sɔrɔ jamana kɔnɔna la n'o kɛra bɛn ani karama min bɛ ɲini jamana kɔnɔ an b'o sɔrɔ. K'aw ladɔnniya baara kun cɛra ni jaw jirali ye maaw la adamadenya hakɛ kɔlɔsili kan diɲɛ bunakun kan. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka faaba kɔnɔ yan maaw ka bolifɛn tata dɔ ye taxi ye jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko taxitigiw ɲɛsinnen bɛ gɛlɛya caman ma siraba kannaw la i n'a fɔ u ni bolifɛntigi tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani u n'u ka clients ni ɲɔgɔn cɛ taxibolila dɔw sɔnna ka kuma a ko la Aminata Daɲɔn an na Marie Yvonne Tarawele ale ni Sidibe Tijani ka kuma galamani ɲɛfɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Jamajɛ mobili nɛrɛma taxi ka maaw ta ka taa u bila u tagayɔrɔw la lafiya lakana ani teliya kɔnɔna na o taanikasegin kɔnɔ
Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman de bɛ taxibolilaw fanfɛyɔrɔ la. I n'a fɔ u ni finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye polisiw ye, motobolilaw minnu bɛ siraba kan fo ka taa se u ka clientw ma. An ka saraka boli o gɛlɛya ka bon ni gɛlɛya bɛɛ Bamakɔ bɛ yɔrɔ min na bi parce que a fɔlɔ o fana fɔlɔ ye min ye jakartatigiw u bɛ don u bɛ taa gauche u bɛ taa droite bon siraw yɛrɛ fana tila si ma ɲi gidɔrɔn bɛɛ sɔgɔsɔgɔlen don bɛɛ b'o kalama Bamakɔ bi bon o kɔfɛ sariyatigiw minnu bɛ jɔ n'o ye faamaw ye o ye polisiw ye gɛlɛyaba de b'an n'olu cɛ k'a dama tɛmɛ polisikɛ b'i lajɔ i bɛ taa sɔrɔ i ka mobili kaye bɛ dafalen bon u bɛ t'i lajɔ u bɛ na n'u ka terme ye terme ninnu yɛrɛ anw yɛrɛ t'a dɔn terme ninnu ye terme yɛrɛ dɔ ye c'est comme ça ne bimta k'a lajɛ min bɛ Bamakɔkura boulevard de l'Indépendance sira in kan n'i y'o ta k'o lajɛ bon client bɛ bɔ banque kɔnɔ a b'i lajɔ n'i jɔ a yɔrɔ la dɔrɔn u bɛna kaye minɛ u bɛna terme dɔ ye ko arrêt bon panneau tɛ yen min b'a jira k'a fɔ arrêt gênant don anw dun bɛ sanctionnement ta bon polisikɛ b'i natɔ to client b'i kun client t'i kun a bɛ sin k'i fiyɛ c'est vrai o y'a ka baara ye mais a bɛ n'a sɔrɔ kaye dafalen fɛn bɛɛ dafalen n'a ma fɔra kelen ta ma ɲi dɛ a b'a feere sɔpi ma ɲi mankan bɛ wuli ka jɔ wari tɛ ka sɔrɔ jamana in kɔnɔ jamana in bɛ cogo min bɛɛ b'a kalama bon sisan an kɔni b'a ɲini fo k'an to yan an ka baara k'an sago la. Gɛlɛya caman b'a la gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ ni client cɛ gɛlɛya b'an ni faamaw cɛ bon précisément faamaw ta yɛrɛ yɔrɔ min ye i tɛ se ka jɔ Bamakɔ yɔrɔ bɛ yɔrɔ la bi k'a fɔ k'i bɛ jɔ ka client ta i tɛ se ka kɛ sugu kɔnɔna par exemple i bɛ don sugu kɔnɔ bi sugu fan si tɛ yen taxi bɛ se ka waa bɛ jɔ hali miniti kelen ka mɔgɔ jigin ka mɔgɔ ta ni faama dɔw bɛ se ka kɛ u bɛ moto yɛrɛ la même s'ils sont en civil o cas ye ne yɛrɛ sɔrɔ a bɛ civil la tribunal niveau la yɔrɔ feerekɛlaw kɛlen ka yɔrɔ bɛɛ minɛ jɔyɔrɔ tɛ yen tu es obligé k'a tigi jigin n'i tɛna tɛmɛ n'a jigin yɔrɔ kan o jiginni ta kɔnɔna na i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ na u bɛ manamanakan sugu bɛɛ sɔrɔ ka f'i ye donc i bɛ muɲu de pour que se k'olu fɛn ka tɛmɛ e bɛ kan ka stationner yɔrɔ min feerekɛlaw kɛlen bɛ k'o yɔrɔ bɛɛ minɛ k'o kɛ jɔ o yɔrɔ ye là ça va pas anw fana problème ye min ye anw ka syndicat fana ce n'est pas une syndicat qui est forte syndicat min b'an bolo syndicat fortelen tɛ parce que chauffeur yɛrɛ o dépend chauffeur yɛrɛ taabolo la parce que chauffeur yɛrɛ dɛsɛlen bɛ ka se ka bɛn ko kelen ma est-ce que wa o yɔrɔ ye maintenant min ye passager ta ye souvent i bɛ se ka bɛn passager dɔw ye kalabanciw b'a la fɛnw b'a la u bɛ se ka don i ka mobili kɔnɔ après u bɛ jigin u b'a f'i ye ko wayi n ɲinɛna nin fɛn ko i kun donc o bɛ taa k'e sama k'e bila polisi la n'i ma kunnaja ni mɔgɔ t'i ko i b'i sigi kaso la o cas ye ne yɛrɛ sɔrɔ bon min ye moto ni fɛn ninnu ye circulation ko o kɔni ça c'est courant o tɛ se ka ban ou bien accident dɔw bɛ se ka kɛ e ka papier dafalen don est-ce que wa i ka mobili papier bɛɛ dafalen don accident bɛ kɛ a bɛ constat kɛ n'a taa constat kɛyɔrɔ la il se peut i jo yɛrɛ b'a la mais o bɛ taa k'i verbaliser fɛn dɔ la i yɛrɛ tɛ se k'a faamu i kan ka min sara quoi mais tu es obligé b'o sara ten ka bɔ bon fana gɛlɛyaw b'a la. A ka gɛlɛ o gɛlɛya dan yɛrɛ de bon donc kuma dɔ la i bɛ client yɛrɛ ka boli yɛrɛ ale recette yɛrɛ sɔrɔli a ma nɔgɔn dɔɔnin quoi a ka gɛlɛn yɛrɛ de sigi min b'a la kɔni a yɛrɛ sigi yɛrɛ fanga ka bon a bɛɛ ka fisa ni moto bolila ninnu yɛrɛ kuma bɛɛ olu yɛrɛ b'u fili a ɲɛ yɛrɛ ni kuma i fa bɛ neni i ba bɛ neni bon ni min tora i dusu kan i bɛ ko kɛbali yɛrɛ fana kɛ quoi donc n'u y'u ka ko ninnu daminɛ dɔrɔn u b'u to yen dɔrɔn i bɛ tɛmɛ i ka baara fɛ quoi. Gɛlɛya min b'a la sisan kɔni o ye diɲɛ yɛrɛ gɛlɛya ye fɔlɔ parce que an bɛ waati min na bɛɛ b'a dɔn min bɛ yen sisan n'i y'o taxi kɛ di taxi bɛ fɛn sɔrɔ o b'a sɔrɔ jamana yɛrɛ kɛ di ka fara polisiw kunna ka tɔɔrɔ dɔɔnin kan i se k'a fɔ i bɛ se k'i jɔyɔrɔ bɛɛ parce que i bɛ mɔgɔ minnu ta ça dépend mɔgɔ min a jɔlen bɛ kun nin kama min b'a la donc i bɛ se k'i jɔ o kama a bɛ se k'i dɔn a tigi handicapé ninnu ou bien fɛn dɔ o tagama ka gɛlɛn a ma donc olu ɲɔgɔnnaw la i bɛ se k'i jɔ o tigi kɛrɛfɛ stationnement interdit la soit à part ça k'i jɔ ka moteur faga kɔni donc ça o fana ye foli dɔ ye. Faratiba de bɛ taxiboli n'a a tali la sabula an bɛ don min na i ko bi binkani wale cayalen don hali ni taxi tali dabɔlen don lakana de kama. Baara tiɲɛnikɛla b'a la il y a des taximans qui sont volés mais o bɛɛ bɛ dépend clients de la a bɛ f'u ɲɛna n'u bɛ taxi ta u ka taxi ta place de la Bamakɔ bɛ yɔrɔ min na bi développement dan de don taxi place bɛ fan bɛɛ fɛ n'i y'a t'aw fɛ yen an ka mɔgɔw bɛ yan présidents bɛ yan et place la sɛbɛnnikɛlaw bɛ yan n'i donna i ka numéro bɛ enregistré k'a bila n'i ka fɛn dɔrɔn taxi kɔnɔ téléphone fara fɛn kan
a bɛ na. An kɔni an ka baara in tiɲɛna parce que mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la, mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ taxi boli. Bandu yɛrɛ bɛ taxi boli kɛ, a dɔw yɛrɛ bɛ don i ka mobili yɛrɛ kɔnɔ, u bɛ lajigi ou bien k'u bɛ ko dɔ kɛ, ou bien i bɛ jigin k'i bɛ ko dɔ kɛ dɔrɔn u bɛ boli n'i ka minɛ, o mɔgɔ yɛrɛ bɛ yen. Donc problème fana bɛ taxi tala dɔw la, avant que i ka don taxi kɔnɔ, i kan ka numéro de ta ka sɔrɔ ka don a kɔnɔ. En tant que numéro kɔni bɛ yen kɔni, n'a tigi boli n'i ka fɛn kɔni a bɛ ye o, tiɲɛ wa nkalon. Nafa bɛ taxi boli fana na parce que ala ma mobili nɔgɔya bɛɛ ye. Donc taxi fana sécurité b'a la. Parce que an yɛrɛ b'a ye bi an bɛ don sotaramaw kɔnɔ problème de don denmisɛnninw tɛ mɔgɔ bonya o n'a ɲɔgɔnna caman. An bɛ min fɔ taxitigiw yɛrɛ ye u ka mɔgɔw bonya u ka mɔgɔw ka lakana jɔrɔ parce que kɔsa in na mɔgɔw kun siranna taxi ko ɲɛ. Rumeur dɔw kun b'a la mɔgɔ caman siranna. Donc an b'a ɲini u yɛrɛ fɛ mɔgɔ minnu b'u kun u kan k'u lakana de. Place kɔni ta nafa ye min ye n'i nana ni e ye taxi ta yan client donna e kun o client ka taxi min ta taxi référence bɛ yan nɔ en cas n'i ye problème fɛn fɛn sɔrɔ quand tu reviens là o tɛ problème ye o tigi bɛ ye. Taxi bolibaw ye welewelema kɛ ka ɲɛsin jamana faamaw ma walasa u bɛ se ka dɔ bɔ taxi papiyew tali la o n'a ɲɔgɔnna caman. Taxi sara ka dɔgɔ o y'a fɔlɔ ye. Bon a filanan ye min ye ni gouvernement tun y'a lajɛ ka bɔda di mobilitigiw ma ka mobili vinɛti wari jigin n'o tun kɛra lala an ka sarako a ɲɛ tun bɛ se ka sɔrɔ dɔ bɛ se ka fara kan. Mototigi dɔw ka fɔ la taxi bolilaw tɛ boli siraba kan sariyaw kɔnɔ wa k'u bɛ jɔ cogo sugu bɛɛ la. Taximan ninnu bɔn seerebatula la sira kan parce que buto boli la dɔrɔn ni client siɲɛ u bila mɔgɔw ɲɛ ten u bɛ accident caman provoquer quoi. Vraiment nous m'u ka ko jateminɛ u bɛ mɔgɔw sɛgɛn circulation na kojugu. An bɛ se k'a fɔ mototigi dɔw fana bɛ u ka moto boli cogo cɛ man ɲi mais a fanba ye taximan ye dɛ. Mɔgɔ ka baara ka ɲa ka tiɲɛ a bɛ bɔ i yɛrɛ jogo la i bɔra ni jogo min ye so ni jogo ladamunen ni ladamunen don ka ɲa i baara kɛ i tɛ mɔgɔ don mɔgɔ gasi la o n'i ma bɔ ni jogo ɲuman ye so finalement i bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ tuma bɛɛ sinon bɛɛ ka sira yiralen b'i la mototigiw kan ka boli yan taxitigiw kan boli yan n'i y'a fɔ k'i taara permis ta i ye permis ta cogo min na e de b'o dɔn mais a tɔ b'i yɛrɛ de ka ladamu cogo bolo ne bolo gɛlɛya min bɛ taxi bolilaw ka taxi la taxi ko la o ye o dɔrɔn de ye taxi bolilaw dɔrɔn tɛ sotarama b'a la même personnel b'a la même personnel tigi dɔw bɛ yen éducation ɲuman tɛ parce que n'i b'i yɛrɛ bonya i bɛ s'i yɛrɛ la i tɛ mauvaise conduite kɛ dugu kɔnɔna la. Ni bolimafɛntigi bɛ bolila a boliyɔrɔ la ka siraba kan sariyaw labatu gɛlɛya tɛ bɔ a la. Sisan sa an bɛ don an ka duw kɔnɔ ka don an ka furuso kuraninw kɔnɔna na bibi na an ka faba kɔnɔ a yera k'a fɔ ko furumuso caman bɛ u ka furuso baaraw to u ka baarakɛlaw bolo nin kɛwale min bɛ sen na kɔlɔlɔ jumɛn de b'a la duw kɔnɔ ani furudenw ni ɲɔgɔn cɛ an wulila ni ka don faba bɔlɔn kɔnɔna la yaasa ka jaabi sɔrɔ aw ye an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. An ka jamana kɔnɔna na kɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ ko maa caman kɛlen don k'u ka du kɔɲa bɛɛ lajɛlen ta ni k'a to baarakɛden bolo o de hokumu kɔnɔna na an yalala dugu kɔnɔna na ka maaw ɲininka u hakilina na dɔw y'a jira k'a fɔ ko baarakɛden n'a jɔyɔrɔ wa patron fana n'a jɔyɔrɔ. Baara mana caya cogo o cogo muso i furula furuku minɛ i k'i jija i k'a kɛ nafa b'o de la. Ni baara cayara cogo o cogo i mana perese cogo o cogo a kɛra service baara ye o a kɛra commerce de ye o a kɛra bolola baara wɛrɛ ye o i ka nan tobi i ka soli ka wuli i ka sɔrɔ ka taa. Ko wari ɲini ye tiɲɛ mais cɛlasigi fana o ye belebeleba ye dɛ i k'i cɛ ladon dɛ n'i y'a ye cɛ bɛ ɲɛbɔ hali baarakɛla fɛ a bɛ bɔ musow yɛrɛ de la cɛ ka ɲɛbɔ baarakɛla fɛ e de ye temps d'a ma ne tɛ tun bɛ bɔlɔlɔ tuma min hali n cɛ ka mobili baarakɛla t'a jɔsi ne de b'a jɔsi ka dayɛlɛ a ye a bɛ bɔ a bɛ taa ka baarakɛyɔrɔ t'a la a bɛ tiɲɛ so bi donc n bɛ min fɔ muso ɲɔgɔnw ye n yɛrɛ ɲɔgɔnnaw wo n kɔrɔw wo n dɔgɔninw wo n den filanw wo min furula min ma furu k'u janto nin ko in na n'i furula i cɛ ka devoir ye min k'a kɛ fɔlɔ i ka soli k'a kɛ i ka sɔrɔ ka taa n'i bɛ taa min na i bɛ t'o kɛ i k'i jija fana fitiri k'i sɔrɔ i ka so o de ye muso danbe ye. Muso man ka baara bɛɛ to baarakɛla bolo c'est pas normal quoi parce que ale nana cɛlasigi la baarakɛla mana a ka cɛlasigi la a nana baara de la donc a man ka baara bɛɛ to muso bolo. Muso minnu bɛ fɛn bɛɛ to baarakɛla bolo ka gɛlɛn i n'a fɔ o ka nɔgɔ caman ka n'i y'a ta k'a lajɛ o mɔgɔninfin i ma kɛ fɛn o fɛn na dɔrɔn f'i k'i nakun yɛrɛ de dɔn nana e baarakɛla sɔrɔ e ko baarakɛla bɛ se tobili la baarakɛla bɛ se na a bɛ se na donc e yɛrɛ nana min kama e ɲinɛ n'o de ko ka ci wɛrɛw ta
cɛ min ye so kɔnɔ a bɛ suyi ka baarakɛla in fana suyi donc ne baarakɛla yɛrɛ ka n'a jala ka tɛmɛ ta kan ni min wɔrɔ la i yɛrɛ de y'o ɲini an bɛ min fɔ musow ɲɛna an b'an yɛrɛ ladi ka sɔrɔ k'olu fɛnɛ ladi tuguni min ye dukɔnɔ baaraw kɛcogo ye a man ka to baarakɛden bolo n'i ye baarakɛden ta baarakɛden jɔyɔrɔ bɛ i yɛrɛ fɛnɛ jɔyɔrɔ bɛ i jɔyɔrɔ ye min ye du kɔnɔ baarakɛden jɔyɔrɔ ye min ye du kɔnɔ o ye ka denw kɔlɔsi baaramisɛnnin minnu kan ka kɛ olu bɛ kɛ mais fɛn min ye baara to fanfɛla i yɛrɛ b'a dɔn i kan ka baara minnu kɛ i yɛrɛ de kan k'olu kɛ dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko kɔlɔlɔ caman bɛ se ka sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen tolen baarakɛden bolo du kɔnɔna na an ye baarakɛla caman ye o kɛra furusa sababu ye quoi parce que muso bɛna kɔsɛbɛ k'a fɔ ko cɛ ni a ka baarakɛla bɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien cɛ bɛna a ɲɛfɔ baarakɛla fɛ a bɛna ɲɛbɔ baarakɛla fɛ donc a kɔlɔlɔ ka ca quoi kɔlɔlɔ caman bɛ se ka b'a la komi i yɛrɛ b'a dɔn diɲɛ ye taabolo yɛlɛmana cogo min na tobiliw fanfɛla la a ka ɲi min na muso yɛrɛ kan ka sigi i ka daga kɛrɛfɛ k'i ka tobiliw kɛ parce que i b'a dɔn mɔgɔ wɛrɛ tɛna du i cɛ ni denw ani mɔgɔkɔrɔba minnu b'i bolo du kɔnɔ donc k'olu to baarakɛla bolo k'o tobi fɛn min ye o cɛ ka jugu a n'an yɛrɛ n dɔgɔninw kɔrɔ ani n denw an b'a fɔ halisa u k'u cɛ siri furu ye fɛn dɔ ye n'i donna la f'i k'i cɛ siri a tɛ taa cɛsiri fɛnɛ tɛ taa baara kɔ i k'i ka baaraw kɛ muso yɛrɛ tagalan de ye tobili ye tobili y'a gɛlɛma yɔrɔ fanba ye donc an k'an cɛ siri tobili ta fanfɛla la ka se ka tobiliw kɛ ka ɲa an ka baarakɛdenw sɔnbɔ an ka tobiliw kow la an yɛrɛ k'an ka tobiliw kɛ ka aw ladɔnniya k'a fɔ baarakɛden bɛ furumuso dɛmɛ a ka furuso kɔnɔna na nka a tɛ se ka furumuso jɔyɔrɔ fa ni bɛɛ lajɛlen ye hakili to nin na kɔlɔlɔ min b'an ka furuso kɔnɔna na baarakɛden sababu la an na kisi o ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ka jamana nafasɔrɔ sira dɔ fana ye wari falen ye siradaw la jago belebele don wa tuma dɔw yɛrɛ la maaw b'a ɲini ka dɛsɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kungo waatiw mana se i n'a fɔ kɔɲɔw denguniw o n'a ɲɔgɔnna caman wa a falenni ka teli musolakaw de bolo kosɛbɛ nafa jumɛn bɛ nin jago in na ani gɛlɛya jumɛn bɛ se ka sɔrɔ wari falen yɛrɛ la nunu ɲininkali n'a ɲɔgɔnna camanw de tengu na NFTV maaw fɛ maaw la bɔlɔn kɔnɔna na an ka jɛ an ka Aminata Daɲɔn a n'a ka jatala ka sɔrɔlenw lajɛ ala ye diɲɛ dogo dɔ an bɛna wari falen na yan du lundi au dimanche an bɛ wari kurani de feere an b'an jɔ n'o ye gitɔrɔnda la mais an jago tɛ wari kurani feere ye quoi an jago ye euro ni dollar tali le mais souvent wari kurani bɛ sa dɔɔni dɔɔni aw yɛrɛ b'a dɔn gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ bi wari kurani a tɛ ka san kosɛbɛ mais dɔɔni dɔɔni an bɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ a la 40 20 an b'olu sɔrɔ a la kɔni o y'an garisɛgɛ ye mɔgɔw b'an faamuya an ka baara kɔnɔna la parce que an ka baara in filɛ nin ye an bɛɛ ye kelen ye yan quoi suyɛnni t'an ka baara la namara t'a la foyi t'a la an kɔni an bɛ 1000 feere dɔrɔmɛ 100 an ka 40 b'o la an ka 20 an b'o sɔrɔ a la an tɛ taa wari ta banki kɔnɔ an bɛ wari san minnu bɛ taa wari ta banki kɔnɔna la an fana bɛ taa san olu de bolo ka na an jɔ n'a ye ka feere a bɛɛ tɛ kelen ye dɛ parce que banque la souvent i presselen de don donc ka taa fɔ k'i bɛ aran ta ni dɔnbaga tɛ yen donc a b'i degun dɔɔni quoi donc par contre n'i nana i b'a falen rapidement dɔ bɛ t'i ka ci la dɔw de b'an bila ka na yan n'o tɛ yan t'an yɛrɛ arranger mais banque n'i ka baara t'i permettre ka aran sugu dɔ ta donc tu es obligé i b'a kɛ cogo wɛrɛ la quoi wari falen baara kɔnɔna la gɛlɛya min b'a la o y'an bɛ tilen k'an jɔ yan don dɔw la an tɛ hali dɔrɔmɛ 100 sɔrɔ an yɛrɛ ye sinon k'a fɔ ko wayi ko gɛlɛya wɛrɛ b'a la min t'o ye vraiment n t'o dɔn a la quoi o kɔni o b'i yɛrɛ garisɛgɛ de bolo bon vraiment ne yɛrɛ ye yɔrɔ caman kɛ yanni ne ka se yan ni Mali yɛrɛ tɛ a ka gɛlɛ i ka se k'i jɔ ni wari ye sirada la mɔgɔw k'i ye n'a ye mais komi yan fana ye jamana min ye tiɲɛ yɛrɛ la Mali ni yɔrɔ tɛ kelen ye quoi nafa min b'a la o ye sari tel que i bɛ wari kura min y'an bolo k'an jɔ an b'an jɔ ni wari kura min ye nafa t'o la quoi est-ce que y'a faamu mais an b'an jɔ devise ko de kama euro ni dollar mɔgɔ minnu bɛ na ni euro ni dollar ye an bɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔ o de la quoi bon ala barika la a kɔni ka fisa ni sigiyɔrɔ kelen ye. Sisan kɔni an b'an sama ni ka se diɲɛ seleke naani kibaruyaw la an ka ɲɛmada Abibatu Kisin Dara ka sɔrɔlenw fɛ. NFTV jabarani filɛbagaw aw danse bi kɔkan kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ min daminɛ ni Nigeria jamana ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bana jugu in n'o ye coronavirus ye k'ale yera Nigeria jamana la a yera italien maa dɔ de fɛ n'ale nana Nigeria jamana la a bɛ tile 3 bɔ Nigeria kɛnɛya minisiri y'a sɛbɛntiya bi yɛrɛ bi jumadonya yɛrɛ la okumu kɔnɔna na k'u bɛna nimero telimani dɔ sigi kɛnɛya tigilamaw bɛ se ka lasɔrɔ cogoya min na teliya la
o na da maaw tulo kan sɔɔni. Taali ɲɛfɛ a y'a yira k'a fɔ ko italiyɛn nɔfɛmaw bɛɛ n'a jateminɛ. O de okumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko wele bilalen don jamana ɲɛmaw bɛɛ ma k'u ka se ka fɛɛrɛ ta yaasa maaw bɛ se ka kisi cogoya min na ni bana juguw la. Hakilina jiginna ani tile laban in na coronavirus bana yera farafinna jamana 3 de la n'o ye Egypte jamana, Algérie fo ka taa se Nigeria. O kɔ an m'an kunda Togo jamana kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ i n'a fɔ aw bɛ a kalama cogoya min na Togo jamana ɲɛma kalatafili jaabi ale bɔra seni maaw fɛ kari tɛmɛnen. Jaabi ma ja cɛbɔ Agbeyome Kojo ye n'ale ye jɔyɔrɔ 2nan sɔrɔ ni kan 18 kunkanfɛla 100 sara la. Min dun ye se sɔrɔba ye ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ nin bɛna kɛ ale ka manda 4nan ye Togo jamana la. Ni tako fɔlɔ in na ale ye kan 72 kunkanfɛn de sɔrɔ 100 sara la. Dɔgɔnɔmuso ka nin munumunu salo in de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoniw la min lasera aw ma NEF-TV jabarani barakɛla bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na. Aw kan bɛ tɛnɛndon ni Ala sɔnna a ma ni waati kelen na an bɛna kunnafoni kura wɛrɛw labɛn aw ye. Ala k'an ka jumaw caya.